kan k'aw fo k'aw koɲuman dɔn k'a fɔ y'aw bisimila aw ka wula in na bamanankan kibaru kɔnɔ la kɛnɛ min kan n'an bɛna ɲɛfɔli caman kɛ aw ye Mali ani diɲɛ kunnafoniw kan. Wula in na kibaru bakuruba dɔw bɛna tali kɛ kɛlɛko ɲɔgɔnyeba mun bɛ kɛ ko Conseil supérieur de la défense o kɛnɛ sigira an ka jamana ɲɛmaa fɛ bi sɔgɔmada in na ka kɛnɛ mun kan kɛlɛ fɛlɛ kuraw ani wulikajɔ mun kan ka kɛ an ka jamana cɛfini tabaw fɛ ka kuma o kan ka sanga ni bingani wale mun ni o dara an ka jamana kan avril kalo tile 25 kunun ko jabarani sanfɛ ni o RTM ye nɛgɛ kaɲɛ 20 jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta a bɔra ka laseli kɛ malidenw ye ka sanga ni bingani wale mun ni o tara ka da an ka jamana kan ka sanga ni sibiri tɛmɛnen ye mun ni an ka jamana fintigilakaw ka ministre Sadio Kamara ale tora a la jamana kuntigi tasibila ani dɔwdon kɛ ka ɲɛsin fure fɛn fɛn ni olu ni tora jamana ko la. An ka jamana fintigilakaw bɛ wulikajɔ ni baaraw la ni waati in na Kidali kaw bara fintigilakaw ka wulikajɔ fanga bonyanen bɛ fo ka taa se mɛnaka ma an ka cɛfini tabaw o bɛ terrain sanfɛ yaasa ka se ka juguw kɛlɛ ka lakana sinsin. Marabolo kɔnɔna kibaru bɛna taa ni an ye Kulukorokaw bara dugutigiw ye alikuranɛ sanuman kalanni kɛ bi sɔgɔmada in na yaasa ka kɛ tasibila ani dɔwdon ye ka ɲɛsin forow ma minnu binna Mali tɔgɔ la fo ka taa se an ka fintigilakaw ka ministre Sadio Kamara ale mun binna faso kumabɔli la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la bamaciya wale mun kun kɛra kafolokaw fɛ yen nɔ yɛrɛ la k'a fɔ o ye maa camanba bɛ siŋɛnamaw ka olu bila si mun bɛ kaso la ni ka dɔw kɛ san 5 ɲɔgɔn kaso. Madagascar yɛrɛ k'a fɔ ko Faransikaw ka maa dɔ bɛ yen nɔ ni a tun bɛ baara kɛ Faransi lasigiden so kɔnɔ k'u y'o gɛn ka bɔ Madagascar dugukolo kan persona non grata baw a ye wale kɛ wale mun ni o tɛ a ka ko ye. Niger jamana ɲɛmaa général d'armée Abdramane Tiani a ye foli kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma sangafoli ka ɲɛsin ni fintigilakaw ka ministre ale ka tanyani ye. Ninnu de ye an ka wula in na kibaru la kumaba dɔ ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔnni ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ aw ye aw bisimila ko ɲuman jani kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen sanfɛ. Kɛlɛ ɲɔgɔn ye ba mun bɛ kɛ ni u b'a wele ko Conseil supérieur de la défense ka sanga ni jamana laalaw ye ani fɛlɛ kura mun ni olu kan ka taa jamana kɔnɔ lakanako ani kɛlɛko sira fɛ bi avril kalo tile 29 jamana kuntigi dagayɔrɔ la o kɛnɛ belebeleba sigira Conseil supérieur de la défense ka sanga ni an ka jamana lahalaw ye ni jamana bɛ sangafo kɔnɔna la baw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ sibiri avril kalo tile 25 juguw nana bin an ka jamana kan n'o kɛmɛ sababu ye ka fintigilakaw ka ministre général de corps d'armée Sadio Kamara ka ale bɔnɛ a nin na ani fo ka taa se ka maa caman jogin o siratigɛ la nin kɛnɛ in sigira sen kan ni o de ye kɛlɛ kɛnɛ belebeleba ye Conseil supérieur de la défense o kɛnɛ mun kan ni jamana bɛ lahala mun na bi wulikajɔ mun ni a bɛ ka kɛ an ka fintigilakaw bolo ani fɛlɛ kura minnu kan ka taa kumaw b'o la o kan kosɛbɛ kɛnɛ in ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen kun bɛ an ka jamana fintigilakaw ka ɲɛmaaba chef suprême des armées ani jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta ni ale bɛ fintigilakaw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaaya kɔnɔna la ani premier ministre o tun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa se duguba kɔnɔna lakanako ministre général Daoud Ali Mohamedine ale de ye kuma ta kanako ministre bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ Daoud yɛrɛ k'a fɔ ko kɛnɛ in bolila mun kan jamana kuntigi a ye fɛlɛ kura ni hakilina kuraw de di an ka fintigilakaw ma bawo kɛnɛ in ka fintigilakaw ka ɲɛmaaw caman kun bɛ yen nɔ u ka ɲɛmaaba ni o ye chef d'état major général des armées ye général division Umaru Jara fo ka taa se fintigilaka ɲɛmaa caman olu kun bɛ yen nɔ ko wulikajɔ mun ni a kan ka kɛ jamana fintigilakaw fɛ kɛlɛ fɛlɛ kuraw ani an kan ka taa sira ni sira mun fɛ yaasa nin waati in na wulikajɔw ka se ka kologiriya jamana dugukolo bɛɛ lajɛlen ka kɛlɛ kɛ ka juguw kɛlɛ ni ka an ka sibiri ɲɛ kelen a kana to juguw bolo ka bɛɛ lajɛlen minɛ Dawuda yɛrɛ k'a fɔ ko nin kɛnɛ in kɛra yɔrɔ ye yɔrɔ mun na ni jamana kuntigi ani fo ka taa se ministre bɛɛ lajɛlen ma maa fɛn fɛn tun bɛ nin jalajɛba in kan ni o de ye kɛlɛ jalajɛba in ye u ye tasibila ta ka ɲɛsin an ka cɛfini tabaw ma minnu ni olu buruna jamana kumabɔli la kɛrɛnkɛrɛnnen la cɛfini tabaw ka ministre ni o ye général d'armée Sadio Kamara ye bawo yɛrɛ mɛ k'a fɔ bi don in na
ko jɔnjɔn kura farala Sadio Kamara ka jala kan a kɛra général d'armée ka bɔ général de corps d'armée la ni waati na Dawuda yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔ minnu ni u kan ka kɛ jamanakuntigi ye an ka cɛbalenw fo bawo ko ka sanga ni bingani wale in ye an ka cɛbalenw ye wulikajɔ ni baaraw kɛ kɛlɛ kɛcogoya ɲuman cɛfariya ani faso kanu k'u y'o bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ u ye o nin di jamana ma fo ka taa se o nin bɔnni laban minnu binna k'a ka kan wulikajɔw ka kɛ ani cɛbalen minnu tora yen olu ye wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ u ma jamana janfa waati kelen wa u ye kɛlɛ kɛ fo jugu an ye sebaya sɔrɔ o la ko o de la jugu ye u yɛrɛ ɲini Dawudu ka kɔrɔfɔw la yɛrɛ k'a fɔ an bɛ don min na ko bi jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la cɛfini tabaw bɛ baara la u bɛ wulikajɔ la u bɛ cɛsiri la yasa ka se ka an ka jamana ka yɛrɛtigiya ani fo ka an ka dugukolo bɛɛ lajɛlen ka a lakana ko nin kɛnɛ in kan an ka jamana ɲɛmaa a ye kɛlɛ fɛlɛ ni kɛlɛ suguya 13 k'o fɔ don nataw la ko baara bɛna kɛ sira minnu fɛ ka o di cɛfini tabaw ma o hakilinaw kɔnɔ wa baaraw bɛna kɛ ni o de ye wa ko maaw ka dɔn k'a fɔ nin ye ko de daminɛnen ye wulikajɔw de bɛna boloda nin ye dɔ de faralen ye an ka cɛfini tabaw olu ka wulikajɔw kan wa ko ni kuma in a kan ka kɛ waati ye an ka jamana kɔnɔdenw bolo ka se ka bɛn ni keleya ka a sinsin ka ɲɔgɔn minɛ ani an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ani kunnafoni jugu ko bɛɛ lajɛlen ka olu kɛlɛ jamanakuntigi a y'o de fɔ k'o ladɔnniya malidenw ye bɛɛ lajɛlen ka faamu k'a fɔ jamana wɔɔrɔw bɛ yen nɔ ni minnu bɛ an juguya la n'u bɛ fɛ ka ɲini k'an ka jamana tɔgɔ tiɲɛ k'a ka kan bɛɛ k'i janto kunnafoni jatigidaw na ni waati na yaasa an bɛ mun ɲini lakana ka se ka sinsin an ka jamana kɔnɔ kunungo nɛgɛ kaɲɛ 20 ORTM jabarani sanfɛ an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta a bɔra ka laseli kɛ malidenw ye laseli mun kɔnɔna la ni a y'a kɛ ka sanga ni sibiri bingali wale mun ni a taara ka da an ka jamana fan caman kan bamanan wale juguya kɛlɛ tigilamaaw fɛ ka daminɛ fɛn mun ye Kati fo ka taa se Senu fo ka taa se an ka jamana fan caman Sevare Kidali o ni a ɲɔngow ko an ka cɛfini tabaw ye o baara mun ni o wulikajɔ mun kɛ ka jugu kunbɛn ni jamana ministre défense ministre ale tora la jamanakuntigi a kumana malidenw ɲɛkɔrɔ kɛnɛ mun kan ni a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko tile 4 tɛmɛnen kɔfɛ ni an ka jamana bɛ sangafo la a ka kan a kun ka bɔ ka dankari kɛ ka kuma malidenw ye malidenw ka se k'a dɔn jamana bɛ lahala mun na bi o kɛnɛ kan a y'a yɛrɛ k'a fɔ an ka cɛfini tabaw ye cɛkisɛya ni wulikajɔ minnu kɛ u ye fasɛrɛ jumɛn mun kɛ ko ka u fo u ka wulikajɔ ni u ka faso kanu n'u ka baaraw la k'an bɛ waati min na ko bi jamanakuntigi ka kɔrɔfɔw la a yɛrɛ k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen de kan ka lakɔlɔsili ani hakilisigi ani fo ka taa se bɛɛ kan ka kɛ kunnafonidila ye kunnafoni cɛɲi ni an ye siganama minnu ye ka se ka o ɲɛfɔ finitigilakaw ye yaasa jugu bɛ se ka kɛlɛ jamanakuntigi ka kɔrɔfɔw la a yɛrɛ k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ ni o ye an juguw ye u dɛmɛnen don jamana wɛrɛw de fɛ u ka kɛlɛ taabolo an'u ka kɛlɛ kɛcogoyaw bɛɛ lajɛlen bɛ o sɛbɛntiya k'a fɔ jamana wɛrɛ minnu bɛ u ɲɛkɔrɔ u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka anw ka jamana senkɔrɔma cɛ ko ka sɔrɔ anw ka jamana bɛ wulikajɔ mun na maliden bɛɛ lajɛlen labɛn bɛ an ka se ka sebaya sɔrɔ k'u bɛ fɛ ka dankari kɛ o sɛbɛya na nka ko foyi tɛna malidenw galabu faga ko damatɛmɛ walew ani fo ka taa se bagabagaliw ani k'a ɲini ka anw senkɔrɔma cɛ nin foyi de tɛna foyi bɔ malidenw ka wulikajɔ n'an ka faso kanu n'an ka galabu foni na jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta yɛrɛ k'a fɔ ko nin bɛ dɔ de fara malidenw ka yɛrɛtigiya malidenw ka wulikajɔ kan ko nin waati gɛlɛn in kan ka kɛ waati ye an bɛɛ lajɛlen bolo bɛɛ ka ɲa minɛ bɛn ni keleya ka se ka o sinsin ko waati gɛlɛnw de kɔnɔna la bɛn kan ka bɔ bɛn kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛta ye wa ko an bɛ don min na ko bi maliden bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan wa maliden minnu bɛ yen nɔ ni o ye maa nanama sumalenw civil fara finitigilakaw kan nin ye bɛɛ lajɛlen de ka kɛlɛ ye wa ko nin kɛnɛ in kan jamanakuntigi a ka kɔrɔfɔw la a ye tasibila ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ani civiliw ma minnu ni olu binna kɛlɛdaga la jamana kumabɔli la kɛrɛnkɛrɛnnen la an ka finitigilakaw ka minisiri général Sadio Kamara a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin a ma bawo ko maa in a bɛna to malidenw hakili la kudaye a ka wulikajɔw a ka faso kanu a n'a ka cɛsiri ani a y'a nin dili mun kɛ fo ka taa se a joli laban ma malidenw ye ko malidenw tɛna ɲina o kɔ kudaye maaw hakili na to o la wa ko baaraw ni wulikajɔw bɛ to sen na yaasa maa minnu ni olu joginna ka se ka dɛmɛ don u ma maa minnu tɛ yan na u ka du ka yir'u la k'a fɔ jamana tɛ ɲina u kɔ waati ni si ko nin ye ɲandɛmɛ ni ɲaminɛ kuma ye
ko foyi de ma dɔgɔ ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen ka kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ maa ye nin waati na yaasa an bɛ waati min kɔnɔna bi jamana ka se ka kɛ bɛɛ lajɛlen ta ye bɛɛ bɛ laɲini mun nɔfɛ ni o de ye bɛn ni keleya basigi kana Mali jamana kɔnɔ k'o ka se ka sinsin o kɛra jamanakuntigi a ka kɔrɔfɔw la kumaba dɔw ye kunungo avril kalo tile 28 an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta a ye taama kɛ ka taa se an ka finitigilakaw ka ministre général d'armée Sadio Kamara ale mun binna jamana tɔgɔ la ka taa se u dagayɔrɔ la yaasa ka taa tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ministre cɛba ma mun ni ani tora faso kumabɔli la ani fo ka taa se maa minnu bɛ yen nɔ ni olu jogin bɛ ni u bɛ Kati kɛnɛyaso la jamanakuntigi ye wulikajɔ kɛ ka taa se ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen ma Kati kɛnɛyaso mun bɛ yen nɔ ni o ye Su Bokar Sidi Sali ye jamanakuntigi a taalen ye ani ministre muso mun ka caw ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ma u tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ni o ye colonel major Assa Bajalo Touré fo ka taa se jamana marabaga caman ma maa minnu ni olu jogini filɛ jamanakuntigi taara yir'u la k'a fɔ u ye baara mun kɛ jamana nɔfɛ jamana tɔgɔ la jamanadenw bɛɛ lajɛlen hakili b'u la wa ka duwawudon kɛ banabaatɔ ninnu ye kɛnɛya ka se ka sabati u ye wa ni ka tila k'a yira k'a fɔ ni banabaatɔ ninnu an tɛna ɲinɛ u kɔ jamana bɛna wulikajɔw kɛ waati bɛɛ lajɛlen la yaasa ka se ka dɛmɛ don u ma ka se ka kɛnɛya sabatilen k'a di u ma u ye baara mun kɛ wa ko u joginna baara mun na u ka danganiya k'a fɔ fintigilakaw bɛ ka o baaraw kɛ ka taa fɛ lakana ka sinsin jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ o siratigɛ kelen na jamanakuntigi a y'i kunda général de corps d'armée Sadio Kamara u ka famille kɔnɔna la yaasa ka taa duwawu don ni tasibilaw kɛ ka ɲɛsin ni maa kofɔlen ma maa mun ni a binna jamana tɔgɔ la a selen u fɛ yen nɔ misi ani dusumakasi o de tun bɛ ka ye bɛɛ lajɛlen ɲɛ kan maa fɛn fɛn tun bɛ nin kɛnɛ in kan bɛɛ lajɛlen ye dusumakasi de ye tasibila ta ka ɲɛsin an ka jamana fintigilakaw ka ministre ma mun burunin filɛ nin ye kunungo avril kalo tile 28 an ka jamana ɲɛma général d'armée Assimi Goïta ani irisikaw ka kɔkan caw ministre lasigiden mun bɛ an ka jamana kɔnɔ ni o ambassadeur ye Igor Kromingo jamana ɲɛma ye a bisimila a yɛrɛ dagayɔrɔ la kuluba bawo a yɛrɛ mɛ k'a fɔ kabi wulikajɔw kɛra sibiridon an ka jamana ɲɛma ani irisi maa minnu bɛ yan nɔ u kumaya fɔlɔ o de la irisikaw ka lasigiden wulila ka taa se an ka jamanakuntigi ma yaasa ka se ka kuma lahalaw bɛ yɔrɔ min na ko bi bawo bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ kɛlɛdaga la bi an ni irisi jamana tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ka se ka juguw kɛlɛ o siratigɛ de la lasigiden y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a ka taa se jamanakuntigi ma kunungo a kun tɛ dɔwɛrɛ ye lahalaw bɛ cogo min na ani baara ni wulikajɔ mun ni a bɛ ka kɛ jamana filaw fɛ ka se ka kuma ɲɔgɔnw kɛ u kan wa jamana fan fila bɛɛ lajɛlen Mali ni irisi jamana yɛrɛ k'a fɔ ko an ka jɛɲɔgɔnya a bɛ ka kologiriya wa nin bɛ dɔ fara an ka wulikajɔw kan yaasa an bɛ se ka an fanga kɛ kelen cogo min na ka jugu kɛlɛ bawo ko irisi ani Mali jamana terrain kan an tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ka se ka jugu kɛlɛ nin kɛnɛ in kan irisikaw ka lasigidenya yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw kɔkɔrɔmadonniw ani teriya mun bɛ Mali ni irisi jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko ka o kɔkɔrɔmadon ka taa fɛ wa ko jugu baara ni wulikajɔw bɛ sen na terrain kan yaasa lakana bɛ se ka sinsin cogo min na ka jugu kɛlɛ ka u daga bɔ an da la an ka jamana premier ministre général division Abdoulaye Maïga ka fara CNT ɲɛma kan ni o ye général de corps d'armée Maliki Diaw ye ale ni gouvernement maa caman kunungo olu ye wulikajɔw kɛ ka taa Kati an ka jamana fintigilakaw ka ɲɛma mun buruna ni o ye Sadio Kamara ye u ka du kɔnɔna la yaasa ka se ka taa tasibila kɛ ye jamana ɲɛmaaso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la premier ministre ani fo ka taa se gouvernement maa caman ma o selen kɛnɛ kan dusumakasi ani misimisi u y'a yɛrɛ k'a fɔ nin ye waati gɛlɛn ye waati mun ni maliden bɛɛ lajɛlen kan ka nin tasibila in kɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ fintigilaka mun buruna tantɔ ni o ye fintigilakaw ka ɲɛmaa ye a ka denbaya la gouvernement maa bɛɛ lajɛlen u hakili b'u la wa bɛɛ lajɛlen de dusuma kasilen don bɛɛ bɛ nin sanga foyi na o de la k'a yir'u la k'a fɔ maa mun burunen filɛ nin ye a tɛna to yen fo tasarali ka kɛ a ko la ko a bɛ venger an ka cɛbalenw ko nin bɛ dɔ de fara u ka kologiriya kan u ka wulikajɔw kan yaasa ka se ka lakanako ka a sinsin an ka jamana kɔnɔna la kulu mun bɛ yen nɔ ni ale ka caw ɲɛsin bɛ waati gɛlɛnw o kɔɲɔ ma ko centre de coordination de gestion des crises et catastrophes CGOSEC olu ye communiqué bɔ cikan minnu y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ maliden bɛɛ lajɛlen ladɔnya an bɛ waati min na ko bi bɛɛ k'i janto kunnafoniko la bawo ko ka sanga ni an ka jamana lahalaw ye
maaw y'a ye k'a fɔ kunnafoni cɛjugu bɛ ka cari fan bɛɛ lajɛlen fɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ fɛ ka an ka jamana dafirilen ye ani maa minnu bɛ ka jafara wale tigilamaaw ka olu dɛmɛ ni an ka jamana juguya bɛ u kɔnɔ k'u kɛn bɛ ka kunnafoni jatigitanw bila fan bɛɛ lajɛlen fɛ o de la ni cakɛda yɛrɛ k'a fɔ u bɛ wele bila malidenw bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'i janto kunnafoni juguw la kunnafoni mun ni a kun tɛ dɔwɛrɛ ye bɔlɔlɔsira sanfɛ ka malidenw hakiliw la papa ko maaw ka u sigi sɛmɛ kunnafoni siraw la kunnafoni sira mun ni o ye jamana ɲɛmaayasow taw ye ni o ye kano officiels ye ko olu dɔrɔn de bɛ se ka kunnafoni di maaw ma kunnafoni jɛlenw ni waati in na ko kunnafoni kɛlɛ o fɛnɛ fara n bɛ maramafɛn kɛlɛ kan ni waati in na an ka cɛfini tabaw bɛ baara mun na u bɛ wulikajɔ mun na cɛfini tabaw ka kunnafoni siraw bɛ yen ani fo ka taa se jamana ɲɛmaayasow ka kunnafoni siraw bɛɛ kɛ i janto ka se ka kunnafoni ta yɔrɔ kɛ olu kunnafoni siraw ye n'o kɛra an bɛ kunnafoni juguw ka o kɛlɛ ka jamana kibaruya yɛrɛ yɛrɛ jɛma ka se ka o dɔn an ka cɛfini tabaw bɛ wulikajɔw la nin waati in na terrain ka sanfɛ kibaruya mun bɛ an bolo bi u y'a yɛrɛ k'a fɔ kidalikaw bara an ka cɛfini tabaw ko u ye wulikajɔw boloda o ni an dɛmɛbagaw ni o ye irisi jamana ye ko an bɛ ka susuli ta ka a da maa minnu ni olu bɛ fɛ ka wulikajɔw kɛ ka farafarali kɛ kidalikaw fɛ yen nɔ ko ani fo ka taa se bamanan waleɲuman kɛlɛ tigilama minnu bɛ n'u kɛn bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ dankari kɛ an ka jamana la ka sanga ni bidenw ye kibaruya yɛrɛ k'a fɔ an ka jamana finitigilakaw ye susuli ta k'a da u kan wa ko wulikajɔw bɛ sen na nin waati in na ko jugu ninnu u bɛ ka u yɛrɛ ɲini bawo u kun ɲɛnɛ ko u ye sebaya sɔrɔ k'a sɔrɔ an ka finitigilakaw o n'u ka kɛlɛ fɛlɛw de kun kɛn bɛ ka u to yen nɔ ka wulikajɔw kɛ u kama k'u lakoli ni ka susuliw bolola yɛrɛ mɛ k'a fɔ an bɛ don min na ko bi terrain sanfɛ an ka cɛbalenw u ye wulikajɔw kɛ wa u bɛ ka sebaya sɔrɔ juguw kan ko juguw bɛ ka u yɛrɛ ɲini boli ni sendɛgɛnijɛ mɛnakakaw fɛ yen nɔ an ka cɛfini tabaw bɛ baara la wulikajɔw la ka se ka bamanan waleɲuman kɛlɛ tigilamaw ka o susu o wulikajɔ mun ni a bɛ sen na an ka cɛfini tabaw ko ka sanga ni kɛlɛ fɛlɛw ye u kun ye u kɔntɔrɔmabɔ ja kɔntɔrɔmabɔlen mun ni a kun ye ka taa wulikajɔw kɛ ka se ka ɲɛsin ni jugu ninnu ma jugu minnu ni u kun bolo ko k'an mun bɛ mɛnakakaw bara ko a kɛra u ta ye an ka cɛfini tabaw ye o to o ko de la dɔrɔn ka hiri kɛ u kan ni ka u susu kibaruya mun ni an y'a sɔrɔ yɛrɛ k'a fɔ nin waati in na mɛnaka fan bɛɛ lajɛlen fɛ an ka cɛfini tabaw dagalen bɛ yen nɔ yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni olu ye finitigilakaw ka dagayɔrɔw ye juguw susura ka bɔ yen nɔ jugu camanba de bɛ yen nɔ ni an ka cɛfini tabaw ye u susu k'u daji wa ko wulikajɔw bɛ sen na halisa nin waati in na yaasa lakanako a bɛ se ka sinsin cogo min na ka maliden ni u bololafɛnw lakana halisa an bɛ to lakanako bunakun kan kununko avril kalo tile 28 an ka cɛfini tabaw duguma kɛlɛcɛw olu ka ɲɛma ni o ye chef d'état-major de l'armée de terre ye général de brigade Tumani Kone ale n'a ka cɛbalenw ye munumunu salo kɛ Bamako ani Katini a dafɛlaw bɛɛ lajɛlen na yaasa k'a lajɛ lakanako bɛ cogo min na an ka cɛfini tabaw ka kunnafoni sira minnu bɛ yɛrɛ k'a fɔ ko ani commandant des hommes défense numéro 3 colonel Pascal Berthe olu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ nin kɛnɛ in kan Katini a lamini ninnu bɛɛ lajɛlen na Bamako dafɛyɔrɔ la ko munumunu salo cayara an ka cɛfini tabaw fɛ ka se ka maaw k'u contrôler ka larawuliw kɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye maa nanamasumalenw population ni an bololafɛnw bɛ se ka lakana cogo min na wa ko baaraw o bɛ ka kɛ terrain kan Bamako ni a dafɛla bɛɛ lajɛlen na cogo min na kɔrɔnfɛn fana fɛ ani fo ka taa se marabolo fan caman na yaasa lakana o bɛ sinsin kalanko sira fɛ kununko an ka jamana kalanko ka minisiri ale ye cikan bɔ a ka minisiri secrétaire général cikan in bolonɔ kun bilalen bɛ ale fɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko ŋunuŋunukanw de bɔn bɛ fan bɛɛ fɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko kalansow bɛ ka datugu bawo ko basigibaliya an ka jamana kalanko minisiriso ye o kɔrɔfɔw nkalontigiya u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ malidenw bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ k'i janto kibaruya jatigitaw na nin waati in na kunnafoni kɛnɛ minnu bɛ yen nɔ ani kunnafoni kirikara minnu bɛ yen nɔ ni a laɲini ye ka maaw hakili la papa ka maaw jatigɛ ko bɛɛ lajɛlen ka i janto o la maaw ka kunnafoniw ɲini jamana ka kunnafonisow yɔrɔ yaasa ka se ka kuma o kan an bɛ waati min na bi kalansow ma datugu wa kalan bɛ ka kɛ a cogoya la ko wa wulikajɔw fana bɛ ka kɛ finitigilakaw fɛ yaasa ka se ka kalandenw lakana k'o to kalanso kɔnɔna la o de kɛra kalanko minisiri a ka secrétaire général Boubacar Dambele ale ye nin cikan in ka a bolonabila
an ka pankulu jigɔrɔ la ni o ye aéroport Modibo Keyita ye pankulu cakɛda ɲɛmɔgɔya yɛrɛ k'a fɔ cikan dɔ senfɛ ko baaraw ni wulikajɔw kologɛlɛn bɛ nin waati in na yaasa ka se ka lakana ko ka a sinsin bawo ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn jamana bɛ lahala mun kɔnɔ bi ko pankulu tigilamaw maa minnu bɛ pankulu lakana ko bunakun kan aéroport masuriyaw bɛɛ lajɛlen na ko lakana sinsinnen bonyanen bɛ kosɛbɛ o de la sɛgɛsɛgɛliw fanga bonyanen don ko a bɛ ɲini taamaden bɛɛ lajɛlen fɛ maa minnu kan ka taa taama la ni u ka wuli ɛri ye mun ye u ka kɔn ka se u ka wuli ɛri nɔfɛ yanni wuli ɛri cɛ u ka kɔn ka se aéroport la yaasa sɛgɛsɛgɛliw fanga ka bon cogo min na sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ maa si kana na a ka pankulu jɛn ka volet arrêté ka sabu kɛ ko sɛgɛsɛgɛliw ye bawo ko nin waati in na ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana finitigilakaw bɛ baara ni cɛsiri mun na ka lakana sinsin a ka kan pankulu cakɛdaw ani pankulu jigɔrɔ mun ni o nafa ka bon kosɛbɛ wa ni o kan ka lakana ko bɛɛ lajɛlen ka i janto nin na maa minnu bɛna taama u ka kɔn ka se aéroport la yaasa sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ an ka jamana baarakɛlaw ka kulu mun bɛ yen nɔ ni o ye UNTM ye olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko baarakɛlaw tɔgɔla donba mun ni o bɛ kɛ mɛ kalo tile gale ka sanga ni an bɛ sangafo mun na ɲaɲali ni défilé minnu bɛ kɛ kɔrɔlen ko ɲina san ta u ye défilé ni ɲaɲali bɛɛ lajɛlen bɔ an ma k'a kɛ tasibila ye bawo jamana bɛ sangafo la o de la UNTM maaw UNTM ɲɛmaaso ka cikan dɔ senfɛ u y'a yɛrɛ k'a fɔ mɛ kalo tile fɔlɔ n'o kan ka bɛn juma nata in ma ko mɛ kalo tile fɔlɔ kɔnɔna la wulikajɔ foyi ni défilé tɛna kɛ UNTM maaw fɛ u bɛna a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ tasibila ani duwawudonna ka ɲɛsin an ka cɛfini tabaw ma bawo ko jamana bɛ lahala min na bi a ka kan bɛɛ lajɛlen ka kɛ wulikajɔ kɛbaa ye bɛɛ ka kɛ basigi karamɔgɔ ye nin kuma in tɛ kulon waati ye o de la ko défiléw mun kan ka kɛ mɛ kalo tile fɔlɔ o baaraw olu bɔra a ma kibaru tɛ fan fɛ ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'an ka kibaruya tɔw ye. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. tomiyakaw fɛ nɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ tile 15 u bɛ o de la ji tigɛlen don ko jiko kɛmɛ sababu ye ka gɛlɛya lase tomiyakaw ma k'a daminɛ sɔgɔma fo ka taa se sufɛlaw la musow sifinnakaw olu de bɛ taa u jɔ kɔlɔnbaw da la kɔlɔn minnu ni ji dɔɔni b'u kɔnɔ sarɛtiw ni o ye fali ni wotoro ni fɛnw ye yaasa ka se ka ji sɔrɔ ko kɛmɛ sababu ye ka gɛlɛyaba lase tomiyakaw ma jiko gɛlɛya ko kalanden dɔw yɛrɛ diyagoya bɛ ka kalanso taga to yen bawo k'u kan ka taa ji ta ka na di o baw ma yaasa tobili ka se ka kɛ sankaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kurantigɛ bɛ u bara ko a bɛ waatinin bɔ bi san dugu bɛɛ lajɛlen kabi avril kalo tile 23 o bɛ dibi de la dibi mun n'a kɛ bɛ sababu ye ka gɛlɛya lase maaw ka baarakɛda caman ma o siratigɛ dɔ yɛrɛ k'a fɔ ko sɔrɔsiraw bɛɛ lajɛlen jɔlen bɛ nka ko énergie maa minnu bɛ yen nɔ u ka central de ko yɛrɛ k'a fɔ tajiko gɛlɛya de kɛ bɛ sababu ye ka se ka na ni nin gɛlɛya in ye ko kɛ bɛ de kɛ ka kurantigɛ lase sankaw ma kitakaw fɛ yen nɔ tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛra ka ɲɛsin an ka jamana finitigilakaw ka ɲɛmaa mun tayana ni o ye minisiri ye général Sadio Kamara ka sanga ni waati in ye marabolo ɲɛmaaw fo ka taa se marabolo baarakɛlaw ma bɛɛ lajɛlen ye tasibila ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ka minisiri ma ni ka yɛrɛ k'a fɔ u hakili ani fo ka taa se u dusukun a bɛ mali bolo a bɛ nin cɛba in u hakili bɛ to a la kura ye bawo a ye baara min kɛ jamana tɔgɔ la ko a kan ka bonya ani a kan ka kɛ bila tariku kɔnɔ
kulukorokaw fɛ nɔ alikuranɛ sanuma kalanni kɛnɛ dɔ sigira ka ɲɛsin an ka jamana kɛlɛcɛw ka minisiri Sadio Kamara ma ka kɛ duwawudon ye bi sɔgɔmada in na dugutigi bulon kɔnɔ kulukorokaw ka dugutigiw fo ka taa se diinɛ ɲɛmaaw ani kulukoro société civile bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ dugutigi bulon kɔnɔna la bɛɛ kun dusukasilen don ani fo ka taa se bɛɛ kun lamalen don ka se ka duwawudon alikuranɛ kalan ka ɲɛsin an ka jamana fintigilaka fɛn fɛn ni olu nin tora jamana kumabɔli la ka fara civiliw kan ani ka fara minisiri mun ni ale nin tolen filɛ ni a la kɔkan kibaruw bɛna an bila ka taa Niger jamana kɔnɔna la Niger jamana ɲɛma Abdramane Tiani ale ye cikan bɔ ka ɲɛsin an ka jamana ma cikan mun na ni a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ taa sibila kɛ ka ɲɛsin Mali jamana bɛɛ lajɛlen ma a yɛrɛ tɔgɔ la fo ka taa se Niger jamana tɔgɔ la a yɛrɛ k'a fɔ a balimakɛ ni o ye général d'armée Assimi Goïta ye ko ka taa sibila kɛ ka ɲɛsin ani maliden bɛɛ lajɛlen ka sanga ni bingani wale mun ni o dara an ka jamana kan avril kalo tile 25 Bamancia walenjuga kɛlɛ tigilamaw fɛ n'o kɛra sababu ye ka an ka finitigilakaw ka minisiri bɔnɛ ani na général d'armée Abdramane Tiani yɛrɛ k'a fɔ u bɛ Mali jamana hakilinaw bɛɛ lajɛlen ani fo ka taa se an bɛɛ ye kelen ye i n'a fɔ an ye fara ɲɔgɔn kan kɛ cogo min na AES jamana kɔnɔ ko nin bɛ an bɛɛ lajɛlen de dusuma kasi wa ko wulikajɔw bɛ na kɛ wulikajɔw bɛ senna jamana saba bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ bawo ko AES ka kɛlɛbolo kelen force unifiée olu bɛ wulikajɔw la wa ko labɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ jamana saba bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa an bɛ se ka kɛ kelen cogo min na ka nin juguw kɛlɛ bawo ko AES jamana bɛɛ lajɛlen de dusuma kasilen bɛ nin ko in na bawo ko nin ko in a dimi bɛ an bɛɛ lajɛlen de kan Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la kafolokaw fɛ yen nɔ Bamancia walenjuga kɛlɛ tigilamaw ye baara mun kɛ ni a kɛra sababu ye ka maa 14 ka olu bɔnɛ ani na aramɛ k'a fɔ ko san 5 tɛmɛnen kɔfɛ kiritigilamaw ye o kiri kɛ maa 24 mun ni olu kun jɔn bɛ kiritigilamaw ɲɛkɔrɔ o ye a caman bila si mun bɛ kaso la dɔw ta ye san 5 bawo k'u ye Bamancia wale mun kɛ u ka t'o jɔ o kunkɔrɔ Senegali jamana wasadenw ye sariya kura ta bawo fɛn mun ye jamana kalako koɲɛw ye o sariya falen kun kan ka don a la ni o ye code électoral ye wasadenw ɲɛkɔrɔ wasaden maa 100 ani maa 40 olu ye kala ta o kɔnɔna de la maa 100 ni maa 27 bɛɛ yɛrɛ k'a fɔ olu sɔnna a ma yɛlɛma ka don kalata sariyaw bɛɛ lajɛlen na ni o ye code électoral ye maa 11 olu ma sɔn a ma maa 2 olu ye u yɛrɛ minɛ ko de b'a yɛrɛ k'a fɔ wasaden fanba labɛn bɛ kalata bɛ kɛ cogo min na Senegal jamana kɔnɔ ni o y'a sariyaw ye falen ka don o la Nigeria jamana kɔnɔna la Bamancia walenjuga kɛlɛ tigilama minnu bɛ ni o ye état islamique ye olu yɛrɛ k'a fɔ ko olu nɔ ye bingali wale dɔ ye mun ni a kɛra sababu ye ka maa 29 k'o bɔnɛ ani na u ka état mun bɛ ni o ye Adamawa o kɔnɔna la o kɔrɔfɔw de dayɛlɛmayara ni Bamancia walenjuga kɛlɛ tigilamaw fɛ n'a kɛra sababu ye ka Nigeria jamana bila sangafo kɔnɔna la Tunisie jamana kɔnɔna la jamana ɲɛmaaso yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye bayɛlɛmaliko ni kuranko minisiri muso Fatuma Tabet Shibub ko ka a bila ka bɔ baara la bawo ko ka sanga ni yuruguyurugu ani dungojuguya wale dɔw ko o jalaki binnen no a kan k'a fɔ kuranko sira fɛ ko a ye jamana nafolo dɔw dun o de jalaki binne a kan ka sɔrɔ ko nin waati kelen na Tunisie jamana tun bɛ ka wulikajɔw kɛ wasadenw tun bɛ ka fɛlɛ kuraw ta yaasa u ka se ka kuran sɔrɔ cogo kuraw énergie renouvelable ni a ɲɔngo ka se ka o baaraw bila sen kan o waati kelen de la kuranko ni bayɛlɛmaliko minisiri muso in jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ ko a ka walan sɛmɛ Madagascar jamana ye a yɛrɛ k'a fɔ k'olu ye Faransi ka den dɔ gɛn ka bɔ Madagascar jamana kɔnɔ k'a kɛ personne non grata ye bawo ko maa in tun bɛ baara kɛ Faransi lasigidenso de kɔnɔ Madagascar maa in ye a da don ko la komi ni o t'a da don yɔrɔ ye o siratigɛ de la Madagascar jamana ɲɛmaaw ye Faransikaw ka lasigiden wele Arnaud Gulot ka a ladɔnniya k'a fɔ baarakɛla dɔ tun bɛ a ka lasigidenso kɔnɔ o baarakɛla in ye kuma fɔ kuma mun ni a man k'a fɔ bawo a man k'i da don Madagascar jamana koɲɛw la ani fɛnɛ a ye kuma minnu fɔ ko a tɛ se ka t'olu ka jamana kɔnɔ o de la u y'a gɛn k'a kɛ personne non grata ye Madagascar jamana kɔnɔ Corée du Sud jamana ɲɛmaakɔrɔ muso ni o ye Kin Keon-hee ye a yɛrɛ k'a fɔ ko jalaki binna a kan kiritigilamaw fɛ ko jamana ka nafolo
mun kan ka di kalandenw ma burusi ni a ɲɔgɔngo dɔ ko a ye olu dun kiiritigilamaw ye ni maa kofɔlɔ ni o ye ɲɛmaakɔrɔ muso in ye ka a kiri ka san 4 kaso ka o da kun ani ko fɔ ka taa se kiri tun ye kalo 20 fɔlɔ mun da a la nin ye bere giriman de ye mun ni o kɛra jaabi kura ye kiiritigilamaw fɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko maa in a ye baara mun kɛ ani san 4 kaso o de ka kan. Iran ni Amérique ka kɛlɛ kɔnɔna la mugu ni kisɛ jɔli seselefe o ko a yɛrɛ mɛ k'a fɔ Amérique jamana fɛ ko Israel ni Liban de ye u sen da o kan bawo Amérique jamana y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ni Iran tɛ ka se ka sigi ka kuma bawo ko kumaɲɔgɔn tɛ se ka kɛ olu ɲɔgɔn cɛ bawo olu kun kɛn bɛ k'a ɲini Iran fɛ u ka taa kumaw ka kɛ mugujugu ni o ye nucléaire ye Iran ka o bila Iran dun kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ petu nucléaire ko kuma kɔni k'a fɔ ko olu k'o bila k'o kuma t'a la o de la yɛrɛ mɛ k'a fɔ kumaɲɔgɔn kura mun ni o kun ka taa kɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ Pakistan kɔnɔna la o kumaɲɔgɔn ma se ka kɛ Iran jamana fɛnɛ kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ wulikajɔ mun ni a bɛ ka kɛ olu bolo olu tɛna se ka taa cogo si de la Amérique bɛ fɛ u ka taa ni sira mun ye ko kumaɲɔgɔn ka kɛ o kan ko kumaɲɔgɔn ka kɛ sira jɛlenw kan fan fila bɛɛ lajɛlen ka hakilinaw ka ta nka ni Amérique b'a la de ko olu ka nucléaire ko kuma bila yaasa kumaɲɔgɔn ka kɛ ko kuma ka bɔ a la ka sɔrɔ o waati kelen fɛnɛ la Libankaw ani Israel ka susuli bɛ ɲɔgɔn na Liban y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u ka lakana ko maa 2 bɛ yen nɔ fo ka taa se maa 3 ɲɔgɔn ma ko olu fagara Israel ka susuli dɔ sen fɛ. An ka wula in na kibaruya bɛ kun cɛ nin yɔrɔ de la ka aw fo ka ko ɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔmɛ an ka kibaruya sira bɛɛ lajɛlen na a ni ce jani suganti la yaasa ka se ka aw kunnafoli Mali ani diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen kan kibaruya lasera aw ma balimakɛ Famara Berete fɛ jaw kun bɛ ka yira aw la ani nɛgɛ karafew Keba Jalo fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ.